Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, bien mercredi 10 décembre 2025. Balimao, Assimi Goïta, aye, aka premier ministre Blakata, la Djene Mamadi Doumbia fait. Kataka Mundela, Kataka Mali, Kata en Kalfa la Djene la. Sinon, en compte que la Djene pour utiliser 100% de. Il n'a pas un combat que embargo ou katimina. Menado d'état ou là. Kodo de Karamali, meno fangenabi. Ablay Maïga. No Mali premier ministre. Ani Sado Kamara, ministre de la Défense, ani ministre de l'Industrie, Yuba, ministre de l'Élevage et Pêche, Yubaba, ani ministre des Transports, madame, ani ministre de l'Industrie, ministre de l'Économie, Sanouni, Fenganounou, ani Ouli ministre Badi de Takara, délégation Bele Bade Tara la Guinée, Amerona Sano, ou Chaman Bade la Guinée bi. Ou Tara Mundra général Mamadou Doumbia fait, la Guinée ka Bela Djelenga vidéo partagée, c'est très important. Antara, d'abord, Antara, et un problème sur Sénégal port là. Au mois de Mokochila. Sénégal port là, un problème sur lui. Au café, un a dit que Sénégal sera sous Gandeme. Sénégal moro, Oluma réponse d'eau là. Au corps qu'a fait Sénégal banadi. 600, on devait bourboule la moro n'yon 600. En que la dîne de follow Janfa, parce qu'un la dîne de Janfa, tu comme nous fort. On a fait quelle est la dîne port là régulièrement, où y a un armement dit. Anga marfa ou kenya anga armement kenya na la Guinée pour là régulièrement même après embargo ou tieni mais en que laidi muta Mamadi Doumbia ye anye Mamadi Doumbia Assimi Goïta Mamadi Doumbia janfadi malon photo be prévu be mena beira oula nous embargo bané nous ya ke ina faut tout va bien ou bolla ou que jamana mununya embargo ke malika ou bolla ka tolu ka por là en que projet do bara daminani la Guinée tché Ali ayesi damine la Guinée kumbalaw muna Mamadi Doumbia mado ayesi da mena o secret be fo onyana bi Ablay Maïga bolla kata kunjumen na anga damina no follow Ablay Maïga tara kumina en d'abord problème ba ani Sénégal port là Sénégal sera sous fana koko olu tseka Sénégal ma kanyana ma di quoi Sénégal ma fa awo ayi mais Sénégal ka attitude ba ira ka foko Sénégal ma son kaka sera sous kana pour le moment bon flana fana mu yetukuni et tentative de coup d'état mi déjouera Bénin. Bon, Ouba don pere CDAO ni Faransi ou tena AES tout. Donc, ou bolla saga tout kalfa Mamadi Doumbia la 600. Donc, ou be fait nanga caribéen do bena nous bi se ka passer la Guinée fait. Au problème fana bala ni anga fenchama ka nyesi la Guinée ma comment que la Guinée bla a wusulen de 600. Amboula ka nyesi la Guinée ma 100. Kasoro ambargo kume Mali ka domina. Mamadi Doumbia ya ka poru glan ka blanc Mali sagolo ay kuma ina mede Mamadi embargo kera Mali ka domina Mamadi Doumbia ka port glan mais ya nanga do port glan na Assimi Goïta jat keleme fendamana na natara yere kalfa la Guinée la mouvement be ka créer Assimi Goïta la ou be ka mouvement politique be ka sigi fambe oh Mali munu be Assimi Goïta olu be ki organiser pour que be fanga d'Afrique komina olu be ko ke jamana ninka ale ka taji be bo jamana o de ka anama jamana to ko fo anga essence be bo jamana chamanka o jamana kelena munu me fe ka Assimi ka danga fanga d'Afrique olu ka cha o jamana o kan o information fly tentative de coup d'état mu déjura si ça CEDEAO peut-être CEDEAO be na mu de ke peut-être embargo de wa o be na mu de tawa o be na kodo de kawa en tout cas CEDEAO ta skibli CEDEAO ba ye ina fo ayesi de be fe ka le olu ka jamana samaka faruka donc forcément bébé méfiance ita o ye flanay sabana fratuguni anya mununu salo jakumani salo ke katan kalfa yorobela amanya donc chambe kambuli katangere di Mamadi Doumbia de ma santuguni bon o Mamadi Doumbia kele embargo kuma Malika wakati mina Mamadi Doumbia ka poru wallahi parce que c'est Conakry poro kunga dogo doni quoi mais Mali yere da demani ke ko ka yoro bunya yep Mamadi Doumbia ka poru yoro glan kaka projet bebla kaka war do ka por la à la demande du Mali foka port de yoro do to ko Kidal Mali mbe nyesi la jene de ma ala nga koru embargo kuma ka wakati mina ni jamana shikunte so nga koru kwa tem fale Mauritanie kuma kala Mauritanie dabla la baina la Guinée Conakry kele di joli Mali anga koru beta anda hirime soro ou ye pression sugu be ke Mamadi Doumbia ka fo ka dépôt de carburant do jenna a wakati ni kelen konana Guinée Conakry ou ka dépôt de carburant do jenna yi o bela jele temene ko fe Mamadi Doumbia ma Mali janfa ali ou la do na kubeta
intervention militaire que Niger contrôle là en 2023 Mali ni Burkina ani Lajine ol de farala ɲɔgɔn kan ka Niger sauver embargo bolé Mali ka sisan Assimi Goïta boula bri jamana munu yere ya ankele kataka siko jamana kele o matuguni particulier o bise ka ke ne bise ka famia sinon wagati na embargo kumanka Mali ka délégation na ministre des affaires étrangères kumbala Mali ministre conseil Mali ni la jira kumbe ka conseil des ministres ke Conakry o bekera o wagati kelina ka projet o glan ko chemin de fer be ke Bamako Conakry Ouagadougou o be projet o la bena anga a wagati kele ali CNT président ou be kumbe la jina a wagati la a photo bebe ya non Mali tara conseil des ministres ke la jine Mamadou Doumbia kera opéré yani Mali ni Burkina ka do nyogona Mali ni ute ko la bangoyi afleni ni Mamadou Doumbia di Mamadou Doumbia conseil des ministres ke awati ngogo Mali la jine be kle an be ni sonjale kundo an be ko vraiment ni an be ni no fe a photo be fleni a photo be fle Sanji Korla oni fe on be la a photo fle conseil des ministres a jamana fla ka je ka conseil des ministres ke be ni sonjara jie be nyabora Mali la jine fe mais asimite ko la ba Mamadou Doumbia ka investi katla tukuni marchandise to be na primina aye Mali ka marchandise prix jiki donc 25%. Mais aye Mali abe to war don to la cogo mina aye dobo Mali ta prix la CEDEAO embargo ke la jinebe CEDEAO la Mamadou Doumbia ko kale tetuko CEDEAO ko Mamadou Doumbia ay farasi soso ka CEDEAO soso ka Mali deme mene be mu fo Mamadou Doumbia ngena kana Guinée sorasu bla ko beta carburant escorté ni ya kedro jatike wale mogo beta Guinée attaquer damine kana tiki ira kungolo don nga nunu te horo unye ibu demo betla ki janfa mama u demo u janfa u kuma janfa sa bon uni Mali ni la Guinée kumbe bolo be nyoko bolo ali ayesi keretola la Guinée kumbe fe kadwa la de mais Assimi Goïta ka trahison na choko jume meno defo uni la Guinée benala ko ka chemin de fer ke Bamako Conakry Ouagadougou les trois capitales au projet be fora ko foka chinois be wuli en be nisonjale mais ngo vraiment ngo tout va bien ame bale munde la Mali yɛrɛ autorité ministre contre voyageur ka taga dugu wɛrɛw la dugu minnu embargo kanga ka tila ka taga contrat baw signé tuguni o do ne jigila tɛgɛra ne jigila ne ngono ngun nte hɔrɔw ye donc Mamadou investissement ba bɛ kɛ muna Mamadou Doumbia Amadou fɛna AES la pourtant adamina kun sosoli do muna Amadou parce que yamba la nte mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ jamana chama ba fo AES kayma o te gringa do ala parce que yake manamana kodi AES e fem badi wallahi men kali alala ne Assimi Goïta kumbe ka barake clear samba soro jamana min dona AES la akacha jamana tanye ma mogo nyabe munde la utara ke jeneya o sunguru tego ni manamana ko benyabala be ke ka jamana na folo daga do sunguru bawlo jamena do AES la Burkina be o ba suike parce que olu bolone Assimi Goïta na capitaine ma fara ngonga peut-être olu fana ka fanga bibi sinon be horon be ba do nte mogoyi ne madala ni nunu nya gwara le be seli goyi na Assimi Goïta nya gwara le be seli goyi Assimi te seli de ne ma Assimi ga seli la ne madala 100% na nu nya gwara le peut-être be seli di u nya gwale ne be ala yere yi sinon nte ali ala do ni nunu nya gwara le ba ala yi ko be sujuru bi ala sinon nte sujuru bi foyi horon je nyogon te ni nu jera obi janfa Mamadou Doumbia ni be kuye uyu kodo Mamadou Doumbia la Uyere kumbuka video manu blaka Mamadou Doumbia dogoya. Uyo beke Mamadou Doumbia bo beka lama. No bera che horonya ke. Uka video manu chama Abdou Niang kelengele. Ubagara seru marmao. Abdou Niang kume Mamadou Doumbia dogoya. Uye fenfoma. Abdou Niang de la ka Mamadou Doumbia ka video ka contrôla. Uyo mena. Cheni on beka uye. O donin kele Abdou Niang kumba au contrôla. O de ko so horonte nunu nye kwa. Mo de mo ya be janfa. Horon di te awa unya gwalen de fle 600 de unye 600 kubetasi aw ni Mamadou Doumbia ni projet glakacha 100 ube 100 fla aya chune Mamadou Doumbia ay Mamadou Doumbia janfa ani mogo adamna abe janfa ani mogo ko damna abe Mamadou Doumbia donontew aw ni misenga damna abe janfa ima bene coup d'état échec ke parce que jama bade mabo aw ka coup d'état do ni jama kuma bo intervention militaire de kumbeke ka be fara ina fo ye bene sura su fara chu kumbede o de kumbe mambu jonde aw sauver sayani balo chewi aundi ne de segu tungara bora ngo jama ka bo aw te ka dere kala biya
Bon ima ye mogo tigera surasi chamana mogo ka surasu kasabe ka do mogo nuna ni nga jogo kolondenya de do président kolondem bankuna ka jogo kolonya de do c'est tout mogo mi e deme be saya ni balo cha domina e olu janfa munu era kumbe fe ka sa e kana se ka fanga soro e tlara ka tugo no te danga denya yo mi wallahi halala den to ke mais je vais être très honnête avec vous na horonte di na asigera Mamadi Doumbia ma parce que anyaba la ou le tout, ça dit que nous n'y a pas de Bessima. Ou Tara, ou le Mali délégation be déplacera à Guinée. Nebe moufo Mamadi Doumbia yana. Agara soga sura soukana, kabe nous demede. Mamadi Doumbia ka porta ele anye di. Anga so de do. Ambeta de la Guinée chogo mi anja. Mais Mamadi Doumbia kumbe neni. Abdunyan kelengele nye viro ke ko Mamadi Doumbia. Ka foko Mamadi Doumbia be Faransi ka barala. Ka mamana kancha mafo. A viro be. Adone boraka Abdunyan jabi. Umo mneu. Uma soma. Bon, nous ne horo jume. May wantara nous deme ambaruko wakatila. Abdunyan kele boraka galotike kadro fena. Kasro, mo bo deme ambaruko kume marika domina Abdunyan nde kumeka ala deli nga fanga gabi. Mais biol de karu deme bagaw. Mogo deme kunu. Bon, mon fana ye ambaruko fana ku kan tuguni. Mon kume fe malika bi fanga ka wurugutu. U klara ka Mamadi Doumbia jafa kati kalfa ulula. Aw ni ala na krache. Nous ne harama de mamorol jumawi. Ayara jedro mogo munu be kule no fa chite mogo nyana ma abe mogo kura na lundi do degizira ere do ele mana ka kasi mi fanda tete kalo kilin kalo flaka bo nunu sabu nunu ye ayesim dige bo mogo la uye ayesi e fem badi uye ayesi ke mana kwe ka ayesi ere ele mana ka ke blakuru fendi kwa billahi taala be sali mogo nyana mo halala ku ka fen kere mogo langolo de ngana do ala ka tien ka ke propagande fait ka ken galon tege fin ayesi ima nete ka ayesi kadine quoi mais dengolon demana donko la tra ba tiendi voilà la vérité nous te horonye nous to ko zere ni je jaftiki fakajiri yiri roba ba famo ko zere ni je jaftiki fakajiri na norla yiri fefela ale be fali o yiri abo fakadi asimi be gloire madona ka na ale ka intérêt de eka avec gerela de hadamadiya tala horonya tala ate miri ate tasi ani mashima damina kano ya laba amala edukan fo fana ka o la edukan fana ke bon ataran galon tege lajine kataka Mali ministre bla lajine amena saraba bo Mali ne lajine che amena chemin de feru ke Ouagadougou Bamako Conakry en be tekere ba fo wara o projet be rojo o be bla sa ko sikono ko be la fili galon tege baw mamana ko bon si ça wusule asigira kata lajine abla mega boli kunto dore kata deme ngini abla mega digol kunto dore o be ka sram parce que kele be kata niveau minasan non l'éto se resserre autour de l'AES bon ni Burkina ni Niger mi kolosi asimi goita be AES aba baraka banka betege AES la ni AES ko fena dongo do asimi de do je vais être très honnête capitaine be kaka baraka kanya et général Tiani be kaka ba mais horongolo de ba ankuna. Bon, toi, il faut que tu aies un parce que ni Burkina be do be kuma non ni asini bina be bi bon tinyete ko ina ko inkara mogo ko di quoi abora horonya bora la tinyefo bora la ka beken galunde ka ke mogo ke sagai ka jurudo kana ka tuku mogo ko bon ne to ke parce que ne halala dindi ne be ka kuma mfa be image ubi abe prévu be we Mamadi Doumbia janfa de Mamadi Doumbia kuma nani ba mako kono fo hali shete ba fanka voilà hali shete ba fa akumbe dogoya ba mako kono e mogo munu ya asimiga sobe e benepe munu kureda kala munu ya kureda ka bena munu atwa eshura parce que jama de babo nunu ya kureda ka domi ya M5 ngule antukuru ko fo ibeka kaso o matla ka on janfa o matla ka yeraba kele yeraba ngoncha ngonte nunu ye shintane iblisi modondi nunu ya monzuru glane de kana jamana nchi nunu ko fenjugu de madame Mali kono ni ba Mali denjugu nyini ba saraka boy ba di asimi ni ma ni korona che c'est des plus maudits militaires dans l'histoire de l'humanité je vous dis ça aujourd'hui horon je nyogon tuyi manyana mau tuyi mako de fois yana bi c'est la pire vérité bon flé ou bolla kata Mamadi Doumbia o te molu afana jamana munu yambargo ke awka kaka koru teteme aka fonte teme jamana mi aw sofi awka jamana de bi sigreto ka Mamadi Doumbia dogoya parce que horonte ne Mamadi Doumbia defa me téléphone ten na chew amadorme di ne maw ne be horonya de karine mami de me kunu che o tiki walnyuma ne tada ma de janfanti horon kolo walnyuma do bali ne siku ngara to fe parce que ne ma mola ne mona de que ni mogo mi ko ki ka fo merci oro ko samba fo ay dew na mo ay dew kuna gushi ni de mala mara billahi taala avec janfanti deli
Billahi talahi. Si le père est inconscient, l'enfant va devenir inconscient. Si la mère est inconsciente, l'enfant va devenir inconscient. Mais il y a un autre cas où le père est bon, la mère est bonne, mais l'enfant devient maudit et inconscient. Au fond, fa kain ba kain mais dembe ke dengolo de du jaka de o de on fana be. Ango tien fana fo. Ne be do don ou fanu ba o kain. Ba tien de fa yana de. Voilà. Donc o ma obe. Donc o de ka on na ketanto. Donc a fo ne be mu fo Mamadou Doumbia nyana. Aka kolosi Assimi Goïta nunu na de. Billahi tallahi. Assimi nunu nya gware ne be ka sama. Sinon u ga délégation min tara Maliki Diaw kumbala be kumbala. A une mission dialindo comme Mali ni Guinée. Mali bora ka Niger défend. Konu ko kube Niger attaqué dongodo. Koni ko la Guinée surasu be fara Mali surasu ka ani Burkina ta ko kata Niger défend. Muna Mamadou Doumbia amado AEC la parce que anyaba la manamana ko. Ebe ka Mali sanuta, Mali na folota ka do sunguru bawla baturu nyanguna, olube do jet privé kono. John ebe na do o AEC nogolen deuna. John ebe do AEC la. Ne be AEC fede, ne ta simi de kungolo fe. Président Mouma Djenea, président Djenea, qu'elle a témoigné à Temiri, il va là qu'elle est comme moi, Mingoula Bolon fait quoi. Ça dit, il n'a même pas honte. Sumuru Barebeta, comme il mousso Djanfa. Mais où est le sérieux dans ces pays? Où est le sérieux? Sumuru Barebeta, Kobla, première dame Nola. Il est mousso bien yanima koloke, ala mousso aya Djanfa. Horon kolo denflaté temeninka. Ala furu mousso aya Djanfa. Et puis toi, tu vas faire ou non fait. Aya Djime Bolé, quand Assimi Sunguru te batulu nyangi. Ou kolo kumbe sosoli kote sosoli kebiou. Ne a défi lancé, ni mougo ngalondo, boni Kourané, ne boni Kourané, c'est la pire vérité. Orato barkat Aïssi tse katanye fait. Bila talay. Wallahi ni Aïssi mounou yakre. Ni Burkina Premier ministre ni Mali Premier ministre Koro Kumbe, Shogel Kumbe, Sanga Soro Jamana, tan ngo dona Aïssi la. Ma barka bane ma dangale nunu, unana Aïssi le maka ke jena ke fin. Alam se ka barka doula. Mamadou Doumbia ma farauka parce que aote mogo nyana mawi. Biya ma bulika ta fiya. Hali afora kana armement beteme port do fait wallahi Franci tara kata pression ke ko kanga armement daele Mamadou Doumbia ko ka passer ka worola Assimi fen kele munke Mali armement ke beteme la dine port fait o fana te do wéré parce que abaro na temena port o fait Franci bise kata kanga armement la je ka saboti Mamadou Doumbia ni dana ni aw ka marafa beteme mo ngam ga port fait aw ka jamono den kolon den do de bi sigilo to Mali konana ka dofo la dine président Abagara Serou Marma de Abagara Serou Marma wallahi billahi Abdou Niang kumbake u mogo were chama kumbake Mali kono u chama ba de be u kumbake aga virement chama kumbe boka Mamadou Doumbia dokoya u chama kumbake Abagara Serou Marma voilà sona kumbake aw ere de kumbu blala aw de be galon tike ka noro ula aya kali capitaine Ibela horonte nunu ye ini nunu kadi ubeki sali nunu e bunte nunu de quoi ben ala na krade horonte male ode kundo abla mega taka kunte dowere do abe saraka delila mununi salo jakumani salo abe saraka delila gerebu polan le bubulu sano be delila sanno ika armée ci ki sora si nyogon janfa si ça ede kera fade una sina samarai nama boli ka taka lajine Sénégal port la abe boli ka taka Abidjan port la abe delila saraka delila parce que kera fade una sina samaradi ki ka armée ci ki ka société civile ci ko wulu farba ni ga wulu farfa ka do tabika ya wa wulu farba fa ni yongo président kulu demaski mali kono ne taro ni me shi fanga la ni abe munna ne ka ala de bado ayongo président kulu demaski mali kono ayongo président barka badema de ka ski dans l'histoire du Mali voilà un maudit gars a tese a da garani no a tese kuma la na be kuma billahi taala ba fe ka kashi a jelima ka ko wulu musoni bobi sara foitala Folo ni que Assimi Goïta photo kumbe ke pi de la ka fere Amerique boutique baula ay do yininga Assimi photo a tourner ko Mali wari Amerique kono capitaine IBD photo be idanga te mundu ay ko la jaw non dusu chene do bi wallahi nte horonte nunu ye billahi talai horontu ye bi horontu ye shini wallahi ne ba esi fede ne ta esi la bla esi enedi mais nte horonte awati malu voilà c'est tout moi moga de ma be janfa aya soro si nyogon janfa ayela du kamidi kabe démissionner ko Maliki Diaw kana remplacer o janfa ane munu ye kureta ka olu janfa ane munu jera politique ma olu janfa ama jode be ama mu janfa aya armée ci ka armée mogo nyana ma be mine bira jara ka mogo keleme ka Mali on de bla ngom malo ya don quoi Mali muso de be burnusu do bi pour ko ka voyager depuis Mali ga ene pana sur nyogo madili ka ke quelle honte pour ces voyous
des vagabonds. Bon, Asimi Kotaka Djelimangouari est là, Bena Sorassou la couille. Neni Benoît de Kumaloko Tché, Kaka président de Kamunga Kamega Sarako Sorassi n'est vagabond. Voilà ce qui s'est passé. Alors, à Herake Mali. Donc, de Kudo, Aya Fo Mamadi Dumbiangena, Aka Kolosi Nuna Nte Morede. Ni Nunu Mago de Villa Begerela. Agara la Gina Sorassou Blakoka ni Carabin Fende, Billa et la Gina Sorassou Beta la Gina attaqué. Asimi Kotaka Geregera, Karata Biaoka. Nyafol, Nyam message ti Sénégal président ma Bassou Diomaye Faye o yenga message famia nya fo na ngana akana nya fo vidéo la de parce que téléphone tina tenu chiche ngoro fo voilà wala ti to chene ko segu tongara de kanga ko che ne te faso de jugo de mais ne be ka chene de fo horo ne te nunu ay mali armée chi ma si te se ka deme irisu be ka deme o jom e burgna te ka deme ya abe fa kata jamana waro dali do ala ka dese yere ka jamana kono e ga yere ma horo nya be mi tout moria malien fe bebe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Allemagne Portugal ani Belgique malien fe bebe ndugu fenfena abe na be fe ka wari ci nogoya la hakili sigila abe Senwave application télécharger aka téléphone kono a photo fleni voilà Senwave photo fleni abe Senwave application télécharger a photo fleni na télécharger abe ne ka code promo do urgent 10 € bena o yaw retay o ko fa baka banque information bedu aw somo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro ta nu to kombe 40 ka na waru ci ma baso orange mana sur place war ci go flata drome klisara war ci go flana samana bada 1,99 €, c'est 2 € keme fladro o de kundo o kambe ciao ciao.